Achumida baran flema mali kono mali ko ka hanga folin tanbe awbe am fako bismillah agodon kibor keneka bagurbo fle wala saka family ke bololo kan ko jugu kalelila ani numerique minaw la barali ko nyumana ONG Open Mali kli saballa jedo labe min sinsinelu bololo kan ko jugu saria ko ka awena wala wala lisoro ndo kiboren kono kabini wakati jan sogoni jega fenyi to wuli te sega taminko ali no ya soro ma do bolo aduni te wajibi do bolo wuli te sega teme ala amina wala wala soro do kibarin kono aw bisimlo kura agodon kibare keneka ina fantu nya fena to komina bakuru bawla ONG Open Mali la jedoke mi nya shile no bolo la kan ko juku kalelima joen kalo kle kono ton katabla haklitan an kle samba fla an muwan woro aka projet d'appui à la lutte contre la cybercriminalité et à la protection des droits numériques des jeunes ukum kono ni fara nya kan kera sababu e kama la fam ya pol national kabarala ni ale cheke dai mi nga baranya shile no bolo la sanfe ko juku kalelima Abdoulaye Mega be nya fol ko nyumandi awma Kata juin kalo kile kononto katabla akle tan kele na samba flanu mugan woro banyamake to mimbe nabi fuma ko Open Mali ale kile sabasigi ke mimbe kuma sharia kan mimbe cybercriminalité ko fo Mali konnana ni sigimbe talike aga projet do barawla ni obe talike mauka hako bisega tanga tugo mina bololo siraw fe Mali konnana. Open Mali a organisé cet atelier dans le but. Open Mali sigi labɛn walasa ka cybercriminalité sariya ɲɛfɔ maaw ɲɛna. Ma bina ni ɲɔgɔn de kun bɛ sigi in kɛnɛ kan. Nin senfɛ an ka foli bɛ se cybercriminalité sariya cakɛdaw ma. Ale min ye ɲɛfɔli caman kɛ sariyaw kan ani a labaarali. U tilala k'an bila baara dɔw kɛli la walasa an bɛ se ka sariya in faamu cogo min na. Pris des exemples concrets qui se sont passés au Mali. Ni lajɛ kɛ kun de ye walasa maaw ka dɔn cybercriminalité yɛrɛ ye min ye sariya min tara kan a bɛ mun kofɔ maaw kan ka jumɛn kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ fo ka taa se cakɛda min bɛ cybercriminalité kunna a bɛ labaara cogo min na ani sariya sɔsɔ minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ. Je demande à tout le monde de chercher à connaître la loi sur la cybercriminalité. Ama ini jamanaden bɛɛ fɛ u k'a ɲini ka cybercriminalité sariya ɲini k'a dɔn. Sariya in tara san 2019 wagati. Ni mɔgɔ min ye sariya in kalan a tigi bɛ fɛn caman de faamu. Bi bi in na kiiri tigilamɔgɔw dɔw yɛrɛ bɛ yen hali u yɛrɛ tɛ sariya in dɔn. An b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'a ɲini ka sariya in dɔn walasa ka faamuyali caman sɔrɔ. Approprier la loi pour que les Maliens puissent comprendre la loi. Ni lajɛ in sen fɛ Open Mali kun ka laɲini de ye bɔlɔlɔsiraw bɛ se ka matarafa cogo min na maaw ka hakɛw bɛ se ka tanga o sanfɛ cogo min na fo ka taa se kunnafoni ɲuman carili ma. Je pense que l'impact déjà que nos autorités jamana ɲɛmaaw kan ka fɛɛrɛ de ta walasa k'a dɔn sariya in minɛlen don cogo min na jamanadenw fɛ. U kan ka segi ka sariya in lakuraya walasa k'a nɔgɔya maaw ma. Ani bɛɛ kelen kelen ka sariya in dɔn ani k'a labato. Se comporter afin de ne pas commettre d'infraction dans ce sens. Je pense qu'à l'issue de ces travaux, tous les participants ont... Nin sigi senfɛ maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan u sera ka faamuyali caman de sɔrɔ cybercriminalité sariyaw min bɛ se k'u nafa don n'a nataw la. U ye laɲini dɔw fɛnɛ kɛ sariya in kun kan. Et de modification de la loi. Nous venons de faire un atelier de 3 jours ici à l'Université. An filɛ ka tile saba sigi kɛ Open Mali ka yamaruya la min senfɛ an ye fɛn caman ye ani an ye fɛn caman ɲɛfɔ. An b'a ɲini bɛɛ fɛ u k'an dɛmɛ ka sariya in cari ani k'a lakodɔn walasa bɛɛ ka bɔ a kalama. Aussi, le fait de vulgariser aussi, ça fait partie aussi de la mission. Ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ taabolo ye ani fɛn minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ. Open Mali ka nin sigi ninnu a kɛra sababu ye maa minnu kun bɛ kɛnɛ kan u ka se ka faamuyali caman sɔrɔ cybercriminalité sariya kan ani u k'a dɔn u ka baara kan ka kɛ min ye don n'a nataw la ani o bɛna kɛ misaliya ye walasa sariya bɛ se ka matarafa cogo min na. San o san me kalo kile 28 donye min la ɲɛnamayɛlen no musow ka kalo labɔ sanuya kow la ni hakilina la ɲɛnamayara Mali kɔnɔ juin kalo kile 10 san 2026 Office national de la santé et de la reproduction maaw fɛ ɲinata bila hukumu min kɔnɔ o de ye ensemble pour la promotion de l'hygiène menstruelle en milieu scolaire et communautaire la nin tago saba in na ministre de la santé et du développement social ka fara structure caman maaw kan olu kun bɛ a kɛnɛ kan nin don in la ɲɛnamayara yasa ka maaw ladɔnniya musow ka kalo labɔ kɛnɛya nana karija ko ne bi ɲɛfɔli ko ɲuman di aw ma ni nafa bari sɔrɔ la parce que ɲa dɔn
n bɛ se ka fini min utiliser sisan min ka ɲi mɔgɔ ka santé yɛrɛ kan yɛrɛ. Ni ye a san 3 ye ka tugu ɲɔgɔn kɔ, ONASR ani a dɛmɛbaga jɛkuluw ye musow ka kalo labɔ don la ɲɛnamaya ni o bɛnna juin kalo tile 10 san 2026 ma Azalaï Hotel la. Nin tako sabanan in kun bilalen no hukumu min kɔnɔ, o de ye ka jɛ ka kalo labɔ ta ba la ekɔlisow kɔnɔ. Nin kɛnɛ in kɛra fara ɲɔgɔn kɛnɛ ye min ye maa caman fara ɲɔgɔn kan ni o dɔ bɛ tali kɛ ministère de la santé et du développement social ale ni kɛnɛya tigilamɔgɔw fo ka taa se sifin jɛkuluw ma ani surmiyaw ka jɛkulu. Denbaya kɔnɔ sifinaka filɛ nin ye yani a ka laada bɔ ye i kan ka kuma fɛ i kan ka kuma ɲɔgɔnya ka yira la k'a fɔ a karisa ɲɛ b'a la farikolow bɛ ka dafa sɔɔni i bɛna bɔ denmisɛnniya la i bɛna don balikiya la balikiya taamasere ye jumɛn ye o ye laada bɔ ye donc ka kuma in fɔ a ɲɛma k'a yira la n'a y'i sɔrɔ musoya taamasere de ye nin ye donc i kana siran hali ni n tɛ yan nɔ i kan ka labɛn cogoya min na a kan ka muso ba fa k'a labɛn cogo yira la donc an bɛ fɛ ko o de fara ɲɔgɔn kan bi k'a yira bɛɛ lajɛlen na an ka kuma ɲɔgɔnya an ka sifinaw na. Mariam Tangara ni ale ye lakɔliden wa a kun bɛ fini ne matarafa a ka kalo labɔ la ka kɔrɔ. Ale b'a yira k'a fɔ ko nin don in kɛra sababu ye ka caman fara ale ka dɔnta kan kalo labɔ kow la. Ne nana web journée assister n ye caman faamu a la parce que en avant n t'a dɔn ko matériel wɛrɛ bɛ sɔrɔ min bɛ se ka règle protéger ka tɛmɛ coton in kan quoi parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu bɛ coton utiliser dɔw bɛ yen olu bɛ finikolon utiliser mais pour moi ne yɛrɛ concernant finikolon utiliser de ka di ne parce que coton filɛ nin ye des fois a bɛ to ka déranger a bɛ to ka déraper kuma dɔw la minnu bɛna wuli n kɔfɛ ka f'u ɲɛna m'a f'u ye u kana coton utiliser u ka coton utiliser mais ni kiti fana c'est très importante plus que le coton quoi. Hali n'o y'a sɔrɔ tagaɲɛ caman bɛ ka don nin ko in na nka kalo labɔ kɛlen bɛ kuma ye min fɔli ka gɛlɛ du caman kɔnɔ o kama denmansa caman de tɛ sɔn ka kuma walawala o denw ye. Bon, je dirais pas que j'ai l'habitude parce que dans notre famille, ça a toujours été un sujet de tabou. An ka so kalo labɔ kuma ye tabu ye maaw bɛ siran k'a fɔ ne ta siɲɛ fɔlɔ o kɛra ka ne to san 13 la nka ala y'a kɛ ne kɔrɔmuso ale de ye a bɛɛ ɲɛfɔ ne ye barisa a kun tɛ maloya a kuma na siɲɛ kelen dɔ delila ka n lagosi kalo labɔ kow la a digira n na jango n teri dɔ de kun y'a kɛ. En tout cas, cette journée m'a beaucoup aidé à ne plus considérer ce sujet comme un sujet de tabou. Nin kɛnɛ in kan maaw y'a yira k'a fɔ ko kalo labɔ matarafaliko ɲuman jɔyɔrɔ ka bon musow ka kɛnɛya la fo ka taa se u ka hɔrɔnyaw ma. Le gouvernement du Mali, fidèle à ses engagements en matière de santé de reproduction. An ka jamana ɲɛmɔgɔw ye sifinnakaw ka kalo labɔ ta ba la. O kama u ye fɛɛrɛ caman bila sen kan ni o bɛ tali kɛ ka ɲɛfɔli ɲuman kɛ sifinnakaw ye kalo labɔ kan ka dɛmɛ don nin waleya dɛmɛbaaw ma olu minnu bɛ kit di sifinnakaw ma. O hukumu kɔnɔ ONASR ye kit 3,000 de dilan Kulukoro marabolo lakɔlisow la ani ka kit 1,000 di maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la kɛlɛ kama. Ces actions contribuent à renforcer la dignité et la confiance des jeunes filles. Ni don kɛrɛnkɛrɛnnen in senfɛ cɛw musow fo ka taa se bogotigininw ma y'a laɲini k'a fɔ ko nin baara bololalen ka to sen na walasa ka kalo labɔ matarafaliko ɲuman yira bogotigininw na an ka sigidaw kɔnɔ. Nous espérons que les engagements pris aujourd'hui an b'a jigiya k'a fɔ laɲini minnu kɛra bi u ka se ka ta ba la o hukumu kɔnɔna na n bɛ fɛ k'a yira musow la k'a fɔ ko kalo labɔ tɛ fugariya ye wa maloyala ko fana tɛ o kama an kan ka sewa n'an yɛrɛ ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ o ko la. Nous devons être fiers de nous-mêmes, nous informer, nous soutenir mutuellement et faire entendre nos voix. Office national de la santé de la reproduction ni o ye ONASR ye ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu ka nin hakilina in bɛ tali kɛ mun kan o de ka kalo labɔ baabu kɛ baabu ye an ka sigidaw la maaw tɛ siran ka mun fɔ bilen ani ka saniya sabatili minɛnw sɔrɔli nɔgɔya musolakaw bolo ni ka tila ka ɲɛfɔli ni fɛsɛfɛsɛli kɛ cɛnimusoya kow la yaasa bogotigininw ni musolakaw ka se k'u ka kalo labɔ kɛ hɔrɔnya ani bonya kɔnɔna la k'a sɔrɔ maa si ma dankari u la.
ina fɔ an tun y'a fɔ na cogo min na bakurubaw la kabi wagati jan sogo ni jɛgɛ ye fɛn ye maaw tɛ se ka tɛmɛ min na nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bilalen don maaw fɛ wariko gɛlɛya ani maaw dadegeli a donni na du caman de bɛ k'i banba walasa u bɛ se ka to u cogo la hali n'a sɔrɔ wagati ka gɛlɛn Maïmouna dɔw bɛ walawalali kɛ aw ye. An bɛ na sogo tan dun sogo t'a la elle me dit même que bon sogo t'a la bi dɛ ne b'a fɔ e cɛ aw bɛ sogo de la donc moi j'ai bu. Du caman kɔnɔ sogo ni jɛgɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u ka dumuni tobitaw la nka ka kɛ ni diɲɛ gɛlɛyaw ye maa caman de b'a yira k'a fɔ ko dumuni bɛ se ka tobi ka sɔrɔ sogo walima jɛgɛ ma kɛ a la u bɛ se ka nɔnɔ bila ni fɛn caman wɛrɛw ye o yɔrɔ de la ɲininkali dɔ bɛ na yalima ni dumuni tobira ka sɔrɔ sogo walima jɛgɛ tɛ a la a timiya bɛ na se ka kɛ i n'a fɔ ni olu bɛ a la wa walima nafa minnu kan ka sɔrɔ dumuni na olu bɛɛ lajɛlen dafalen bɛna sɔrɔ a la wa. N'a bɛ tobi ka sɔrɔ sogo t'a la jɛgɛ t'a la a tun bɛ kɛ fɔlɔ mais sisan a kɛ man di parce que fɔlɔ la an masaw yɛrɛ tun bɛ na tobi sogo t'a la jɛgɛ t'a la mais o tun gulonnen don an ka nakɔ kɔnɔfɛnw tun ka ɲi angɛrɛ tun tɛ an ka naw la kosɛbɛ sɛnɛkɛfɛnw na donc fɛn o fɛn n'an b'a utiliser i b'a sɔrɔ an yɛrɛ de tun b'a bɛɛ labaara minɛnw bɔta man ca kɔfɛ ka na mais an filɛ yɔrɔnin min na sisan nɔ angɛrɛ bɛ fɛn bɛɛ de la fɔlɔ la n'i tun ye ɲugu yɛrɛ ta k'i b'a kɛ daga la gansa i b'a tobi ka tigɛdɛgɛ k'a la i b'a dun jɛgɛ t'a la sogo t'a la i bɛ datugu ni sumala k'a la foyi t'a la a bɛ dun mais sisan n'i y'o kɛ dɔrɔn i b'a labɔ de bon angɛrɛ ko yɛrɛ y'a bɛɛ tiɲɛ sinon sogo n'a tun bɛ tobi sogo t'a la jɛgɛ t'a la foyi sumala ni datugu dɔrɔn ani kɔgɔ. Sisoko ka fɔ la ni ale ye biologiste ye dumuni nafa tɛ dan sogo walima jɛgɛ dɔrɔn ma ale ka fɔ la fɛn caman wɛrɛw de bɛ dumuni na minnu bɛ se ka nafa se adamaden farikolo ma. Bon essentiel tɛ sogo dunni quoi ne b'a dun en fonction du développement de l'organisme par exemple adamaden yɛrɛ kɔnɔ fɛn jumɛn ka ɲi adamadenya bon n'an y'a ta ka cogo sugu dɔ la sogo a ka ɲi dɛ nutriment b'a la dɛ mais quant à moi ne bɛ kini nin dun parce que riz filɛ nin nutriment b'o la n'a filɛ nutriment b'o la bon an bɛ sogo bila côté ne y'a sɔrɔ k'a dun a ka di mais ne m'a sɔrɔ fɛnɛ ça me fait rien et je vais bouffer k'a fɔ ko m'a to yen ko n tɛ dumuni kɛ ko parce que ko sogo t'a la non moi j'ai mangé. mɔgɔ dɔw ka fɔ la sogo walima jɛgɛ kɛli na la o bɛ tali kɛ sɔrɔ cogoyaw de la o tilala k'a yira kokura ko maa minnu b'a fɔ ko u tɛ se ka dumuni kɛ ni sogo walima ni jɛgɛ t'a la ko u tɛ jateminɛ kɛ sɔrɔ cogoyaw kan du kɔnɔnaw la. Bon o fana n'i y'a mɛn n tɛ kuma fɛ n ye min sɔgɔna la o denmisɛnw bɛ dépenser ko de la ni denmisɛnnin y'a dɔn k'a fɔ ko min se b'a ma se a bɛ baara kɛ n'o de ye sinon garibudennin minnu bɛ yaala la olu bɛ fa de ɲini olu tɛ sogo ni jɛgɛ ɲini olu ka fa dɔrɔn mais ne b'a dɔn ko papa bɛ se ka sogo san ma bɛ se k'a san n t'a sogo tan dun dɛ. Ne delila k'a dun a tɛ n tɔɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ ka fa dɔrɔn mais est ce que o tɛ fili yɛrɛ ma ye wa n'o tɛ hadamaden n ye min ye o yira dɔrɔn n ye nin de ye quoi a tɛ foyi tiɲɛ hadamaden ye quoi a tɛ foyi tiɲɛ i ye a tɛ foyi bɔ i la n'a ma min fara i kan a t'a bɔ i la quoi mais k'i yɛrɛ n tɛ se ka nin kɛ n tɛ se ka nin nafa foyi t'a ko ninnu na quoi n ye fantanden de a yira dɔrɔn n ye nin de ye tagalen ɲɛfɛ a bɛ se ka kɛ ala bɛ bɔda kɛ hali ni ala ye bɔda kɛ a yira ko n kun ye nin de ye fɔlɔ quoi. hali ni o y'a sɔrɔ sogo ni jɛgɛ kanunen don kosɛbɛ dumuniw na denbaya caman de y'a yira k'a fɔ ko maa bɛ se ka i yɛrɛ tanga a ma barisa a bɛ tali kɛ i ka sɔrɔ cogoyaw la walima i ka dumuni kɛcogo yɛlɛmaliw nka a mana k'a togo o togo ye maaw ka fɛn duntaw bɛ ka sirakuraw bɔ ni ka taa fɛ diɲɛ don o don. Actuellement dabarani filɛbagaw ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la an fɔ k'aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce EST Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. EST Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.